man nazara kan na ko immatriculation wala sa uga sanfɛ kalanso ko bɛ nɔgɔya cogo min na Lamine Sisoko. An ka cɛmancɛ kalanso olu ka ɲɔgɔndan min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko bagi min ye kalanden 26 ni 326 min ni olu ye sebaya sɔrɔ tɛmɛnen in na olu ka bugunatigɛli baaraw olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o bilali sira n'u ka ladoncogo fɛɛrɛw olu sigili sen kan cakɛda min ni ale ɲɛsinnen bɛ o kuɲaw ma n'a bɛ fɔ a ma ko senu n'o ye lajɛrɛ belebele ko kɛnɛ sigi o ko kama yanfolilakaw fɛ yen nɔ. An nana ye k'a fɔ n ko san laban na ekɔliden bɛ ka caya kosɛbɛ walasa dɛmɛ ninnu laseli baaraw bɛ nɔgɔya cogo min na anw nana hakilina dɔw ta ka minɛn dɔw labɛn minnu b'a to dɛmɛ ninnu bɛ se ekɔlidenw ma nɔgɔya la o minɛn dɔw o ye an b'a fɔ dɔ ma ko sigu an b'a fɔ dɔ ma ko n ka senu n ka so walasa ekɔlidenw ka se ka baara kɛ n'o minɛn ninnu ye fɔ ekɔlidenw ka se ka dɔn o minɛn ninnu fɛ. Baara in yɛrɛ a bɛna tɛmɛ taabolo jumɛnw fɛ. Structure fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'olu kan ka bachelier kura ninnu reçoit olu responsable de bɛ an bolo yan nɔ ani informaticiens donc an bɛ jɛkulu damadɔ sigi sen kan sisan donc tile 5 kɔnɔna na o jɛkulu ninnu an bɛ baki PV de réparti olu ni ɲɔgɔn cɛ donc o bɛɛ de bɛ na baki PV ninnu lajɛ sisan information fɛn fɛn b'u kɔnɔ mun bɛ an permettre ka mɔgɔ minnu ye baki sɔrɔ k'u identifier. Baara in yɛrɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye senu fɛ k'a daminɛ siɲɛ fɔlɔ la fo ka n'a bila nin na o yɛrɛ ye jɔyɔrɔ jumɛnw ye a la. Kabini an ye nin lajɛ in daminɛ a y'an ka baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ a y'a to fana jamana ka dɛmɛ min bɛ ka labɛn n'a kan ka se ekɔlidenw ma a bɛ s'u ma nɔgɔya la a bɛ s'u ma joona wa a y'a to fana dɛmɛ ninnu fana a bɛ se ka baara nɔgɔya kɔnɔ kosɛbɛ. Min ye senu ye ani an ka sanfɛ kalanso 21 hakɛ ɲɔgɔn na olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni koɲa in kama tile 5 b'o de kɛ hakili jagabɔ la. Ni ye kunnafoni ye min bɔra kɛnɛya minisiriso yɔrɔ ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko coronavirus banabagatɔ kura mɔgɔ